Ma, a tun ka reposer dɔɔni sa. K'i reposer cogo di? E fa bɛ taa wari don a ka namasaw la kɛsu k'u sigi sigi k'e ko e b'i reposer. Ma, tiɲɛ don bɔ a ka wari don namasa la. Mais sugu tɛ yen. Namasa tɛ ka san bɔ. Ma, namasa bɛɛ bɛ ka toli. Awɔ kɔni o ye tiɲɛ ye o. Ne bɔra ka taa dɔ kɛ ɲama na sisan nka ne ba nana e sigilen sɔrɔ nin te mina ninnu na k'e bɛ te wuli k'ale namasa wari namasa la ka d'e ma k'e ma t'o feere k'e bɛ ka te wuli est-ce que a bɛ diya ye? Ma, bɔ to yen sa. Ale bɔ a ka wari don namasa la k'a di ne ma. Ne namasa tɛ ka san dun. O kɔni ŋ'e k'i jija. E yɛrɛ ɲɛ b'a la hali bɔ terikɛw bɛ wari di bɔ ma ko bɔ a ka ne dɛmɛ n ka se ka baara kɛ ka bɔ nin sigi in na mais a bɛɛ bɛ ka toli. Namasa kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ bɔra ka dɔ bɔn sisan ɲama na. Wala e yɛrɛ bɔra ka dɔ bɔn sisan. Baasi t'a bali k'i cɛ siri halisa. Ma ni ko tɛ n y'a mɛn. Ma ne yɛrɛ bɛ fɛ ka taa. Min wa? Fɛ ka kɔgɔji tigɛ. Aya barika Ala ye. Ko ka mun tigɛ? Kɔgɔji kɔni. Kuma wɛrɛ fɔ o daji t'u ka bida kɔnɔ. Mɔgɔ bɛ ka taa sa kɔgɔji kɔnɔ don o don mɔgɔ minnu bɛ sa kɔgɔji kɔnɔ i b'a hakɛ dɔn est-ce que i b'a hakɛ dɔn? Ma duguma sira fan si yɛrɛ de man ɲi ko n'i bɛ taa k'i bɛ taa tunga fɛ duguma sira fan si de man ɲi. Ma e kɔni b'a dɔn fɛn tɛ ka sɔrɔ yan n'i y'a ye hali don o don ne ni Buwa bɛ ɲɔgɔn na a bɛ y'a ye wari de tɛ n kun ni wari bɛ n kun wala Buwa filɛ nin ka fɛn fɛn kɛ ne na a ta. Bɛɛ ye tiɲɛ ye dɛ nka a kuma de ma se e k'i cɛ siri halisa a kuma bɛ se o wari bɛ sɔrɔ nka mun ye ka taa kɔgɔji de tigɛ ye k'i ka hɛrɛ de b'o la ye i ka hɛrɛ t'o la dɛ an ka ta ɲini yan koyi mako tɛ nin na dɛ an ka ta ɲini yan n'i y'a ɲini i b'a ɲɛ sɔrɔ i bɛ ka taa mun ɲini kɔfɛ yen fɛ ye a bɛɛ bɛ sɔrɔ yan cɛ siri dɔrɔn. Ma e ko kuma ye tiɲɛ ye denkɛni de ni sara e sa don de sera. Ayi a y'a to ne ka taa ɲini kɔfɛ. Ayi o ye ne ka denkɛni kelen de o tɛ ka ne bila ɲɛji la ye. Ma o y'o ye dɛ ne y'i bila ka taa duguma sira fɛ i bɛ taa balo i bɛ taa sawa ne b'o dɔn wa. Mama sabali sa. Ayi ok n y'a mɛn ne ko kunun ne ye wari min d'i ma a ma fisaya. A fisayara kojugu yarɔ walayi jara yɛrɛ da o a diyara i kosɛbɛ mais n ye dugawu de k'i ye walayi. Ayiwa n'a diyara i ye a to ne ka taa ba kɔfɛ. Ayi o kuma bila o kuma bila yɛrɛ de pewu. Ma komi ne e tɛna ɲɔgɔn faamu. E k'i ko kuma bila e ne ka denkɛni kɛ ne bɛ se k'e bila ka taa tunga la ka t'i yɛrɛ fa ji rɔ ye. Ma e bɛ se ka taa se ka kɛ. Kunun an kura yan ne ye wari d'i ma o diyara i ye e y'o minɛ ka t'i ka pari sara n'o ye e yɛrɛ d'a fɔ k'i ka pari sara n'a ye e
kɔrɔ ne ye wari in d'i ma ne ye n kunna wari bɛɛ de d'i ma ta ni ne ye n sigi yan ne bɛna mun feere tuguni e ko n bɛ taa ka taa ɲini ka na e b'i baw ma wari de bɛ sɔrɔ yan ne kɔni bɛ taa. Oui, Antli. Ta chérie, ça va? Ça va. Ko jan jagi. Ne de jagi. Nana ni nga fin dore a fora nyana ki be se kala la re ga ke ga nyere. Non, problème t'as là. Si tu es une jolie femme comme toi, une jolie fille comme toi, on connaît, on m'a vécu à dis-moi. Ah bon, il ga ke ga nyere. Problème faut t'as. C'est grave en fait. A fini on. C'est joli en tout cas. On a bien d'or 40 filles. Ah bon. Et fille a fini avec un modèle du monde. Ite wuli ga model do yo. Ni kalan dɔ ye ni fana dɔ ye ni dɔ ye ninnu bɛɛ ye dɔ ye i b'a lajɛ ni ɲana ni min jɛlɛya la an b'a dɔ kalan ka di Ne nana ni model in yɛrɛ de kama. Ne ni terimuso la ko ko a kala yan nɔ o de kama fɛnɛ nana nin ta i b'a kɛ min? problème foyi t'a la n y'a mɛn non ni nin de ka di ye kɔni o tɛ problème Kuma ne ye joli de? bon n'u ye 1000. Wa kelen o ka ca ne tɛ dɔ b'o da la. non problème t'a la a ka prix min ka di an bɛna kalo fila ka di ma Ok, ɲa ouais mɛn. tu es très belle aussi hein. Ni ko ten. Fini il m'a revu la donne moi Somme 3 jours cɛ. dans 3 jours ok problème t'a la i b'i ka numéro to yan Ɲa mɛn. ani n bɛ date fixé mercredi soir i bɛ n'a nɔfɛ Ok, ɲa mɛn. n'Ala sɔnna ma voilà i bɛ se k'i ka numéro di yan. I bɛ se ka den ta. Ok. Ok, ɲa mɛn problème foyi t'a la. K'an bɛn o la. Merci. En tout cas, c'est une très belle femme, voilà. Je sais qu'on pourrait traiter de bonnes affaires. Allah sonama. Non, n'est pas coupé nous trop. Vraiment. I mɛnna dɛ. Walayi n bɛ ci dɔ la yen. E yɛrɛ de bɛna tile ka fa. N bɛ ci dɔ la.